Falaye, Mali ani farafinna jamana minnu ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, o bɛn tɛ jamana caman ma bi. K'a jibina nkalon min ye kuma jatigintaw ni ja jatigintaw ni waleya jatigintaw, k'olu ta k'olu kɛ ka bɔlɔlɔsiraw fa ani kunnafonidi gafew fa tewu. Nansaralakaw, u y'o k'u taala ye. Min ye bɔlɔlɔsira fɛ ye, Tamer Kempel, olu ye bɔli dɔ kɛ juillet kalo tile 26 san 2025, k'a yira k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ ni dabali mun b'u bolo, nkalonjugu ani yebali fɔ ka ɲɛsin Irisilakaw ni farafinnakaw ka bolodi ɲɔgɔnma ma, bolodi ɲɔgɔnma min n'u b'a fɛ ka o kumaniya k'o falen. Sɛbɛn min n'o fa sirila Irisi ni farafinna ka bɔli k'u bolo di ɲɔgɔn ma, ko o ye jatigɛwale ye, k'o ye sirannako ye. Maa minnu b'o fɔ, Falaye, Irisilakaw ni u dɛmɛbaaw, u ko k'olu tigiw ma k'u ma foyi faamu diɲɛ taabolo falenli min ye, diɲɛ yɛrɛ kɛcogo kuraw ye, fɛɛrɛ kura minnu sigilen don sen kan, u k'u sigi a tɛrɛ min se k'a sɔrɔ u ma don a kɔnɔ. Min ye baara min bɛ sen na bi farafinnakaw ni Irisilakaw ka bolodi la, a kɛnɛ jɛlen pas i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ. Maa minnu b'a la k'a fɔ sa ko binkaliw ni kasaraw bɛ ka kɛ, k'o bɛ k'u yɛrɛ jogo de fɔ koyi. N'o tɛ bi ko ni maa min ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ye Mali, Burkina ani Niger ka taa se Santarafiriki ma, u tun bɛ wulikajɔ ni fɛn minnu kɛ u yɛrɛ ye bi, ko n'i y'o sanga Faransi tun bɛ waati min na u fɛ yen n'a ka sɔrɔdasiw n'a ka seko n'a ka dɔnko bɛɛ ye, ko danfara bɛ ye, a ma se maa ka fɛn fɔ maa ye. Maa mun ye waleya ninnu sɛbɛn ka fasirili kɛ kɛnpɛli kɔnɔna na, ale yɛrɛ y'a ka kuma fɔ ka tila k'a kɔ kari, sabula kuma mun don, i tɛ kɛnɛ kan, i t'a yɔrɔ la, i t'a fɛn ɲɛdɔn, ka kuma fɔ daluya t'i bolo, min ye misaliya ɲuman t'i bolo, fo ka maaw ta k'a fɔ ko olu ko k'u tɔgɔ to dibi la. Tiɲɛ don, nin waati in na ko kɔni bisibasalen, nka o t'a to k'a yira k'a fɔ ko waleya minnu bɛ yen k'olu bɛ se ka ta ka fɔ ten k'a sɔrɔ i mana ɲɛɲinini kɛ. Bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko Faransi tun bɛ yan tuma min, a n'a ka wolomasiri tabaw ka taa se jamana caman ma san 10 kɔnɔna na, a jaabi ye min di, bɛɛ y'o ye. Bi bi in na, sira min talen don, n'o y'a sɔrɔ bamancɔrɔ juguya wale kɛbaaw tun b'u don na, Faransi yɛrɛ ko ale yɛrɛ ma far'u kan wa ka k'u ɲɔgɔnna ye k'u dɛmɛ o la. Irisilakaw, u n'u ka cɛdenw minnu nalen minnu filɛ nin ye ka na farafinna, o bɛn tɛ ninnu ma bi. Falaye, komi ni gɔn bolo tɛ saba min sɔrɔ, a ko k'o kumunen don. Sisan ta in min ye fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan, o ye jamana ninnu yɛrɛ bɛ se k'u jɔ u kolo la cogo min, Irisilakaw bɛ na u dɛmɛ. Waleya minnu bɛ ka kɛ, a bɛ na kiimɛ. Nka ni maa min b'a fɛ ka nkalon tigɛ, i ka na kɛnɛ kan i ka nkalon tigɛ, nka k'i to i ka so, k'i to i ka jamana na, k'i to kɔ kan, k'a kɛ lɛrɛkutigɛ ye, k'a kɛ ɲɛfɔli ye, i ɲɛ m'a ye, i ni maa ma kuma, k'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw ni fɛn fɛn kɛra a ko hukumu kɔnɔna na, ani e ka tiɲɛ o cɛ ka jan. Tiɲɛ min b'i bolo k'i sigilen to i ka salon kɔnɔ yɔrɔ jan na, o tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye min bɛ ka kɛ kɛnɛ kan bi. Nka min ye dalilu ye, o ye k'a fɔ bɛɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ min ye wolomasiri tabaw ye jamana ninnu kɔnɔna, Falaye, k'u taabolo bɛ cogo di bi. Min ye falen ye, o bɛ ka na dɔɔni dɔɔni. Tiɲɛ don, ko bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ɲɛ yɔrɔnin kelen. Banbaanci kɛlɛ ni juguya ni jatigɛwale kɛlɛli, Irisilakaw, u n'u dɛmɛbaa jɛkulu ka taa fara farafinna jamana jɛkuluw kan, u bɛ ka baara minnu kɛ, a bɛ ka nɔbɔ dɔɔni dɔɔni. N'o tɛ, kɔrɔlen bɛɛ lajɛlen bɛ min dɔn, o ye Faransi b'i fɛ yan, i tɛ taa ɲɛ, i tɛ taa kɔ, i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la. Fɛɛrɛ fɛn fɛn b'i bolo n'i b'a fɛ k'o sigi sen kan, olu de bɛ a fɔ i ka taa nin da in fɛ. Wa u t'u to yen k'i dungo baara kɛ, i k'i ni sago baara kɛ. I tɛ se ka pankuru san, i tɛ se ka maramafɛn san, wa i tɛ se ka wuli ka jɔ boloda i yɛrɛ ye n'i ma i sara olu la. K'o de banna, o de bɛ ka yɛlɛma diɲɛ yɛrɛ taabolo la bi. N'i ye diɲɛ yɛrɛ bankun kan bi, fɛɛrɛw ni dabali minnu bɛ ka tigɛ, o ye k'a fɔ sa diɲɛ yɛrɛ taabolo ka falen. Maaw ka taa maaw bolo k'olu to ka kɛ bolokɔnɔmaa ye, o bɛ se ka ban cogo min, Irisi bɛ k'o de ɲɛ yira. A ta kɔni ye min ye, i duuru nɔnɔ, n yɛrɛ duuru basi. I ka politiki ko, o y'i ka politiki ko ye. Nka minnu bɛ k'u sigi ka nkalon ta ka da u la, i n'a fɔ Kɛnpɛli n'a ɲɔgɔnnaw, k'u bɛ ka su gan u yɛrɛ la. Wa min ye tiɲɛ ye, a n'o cɛ ka jan kosɛbɛ. Kɔkan kibaruyaw la, Falaye.